Bon, nous, mon ami, on a tant de là. C'est à dire que Mali ballon temps. Bon, moi, je pense qu'il ne faut pas gagner séparer les gens qui ont un tour à gagner en forme toujours. On se gagne un tour équipé. Vous savez que c'est un signe mais avec dépend fin ben il y a beaucoup de ben ni ben mais fin ben so et puis au cas précis au cas do quand confirmer au cas club là ça sera taqué moi on a la son on baiser mal mo problème do est bien quoi si nous frères on va commencer à avancer à cadou be ka internet quoi on va faire ka Europe bon tant de jeux ou manque de jeux sur parce que jouer à carrière quoi mais au problème de tout en mo bi sika ke en signé sigi volontaire quoi effectivement cadre de monsieur Mali ballon signé c'est ça pour moi aya eu prestation gagné ya championnat en fait mal là mais championnat tombé à nous vous ça fait un mitenchi donc on la ine mi ko fait vous dija ko chessiri ko na gringri Europe takala puisque vous korga utemena vous gringri na Europe takala o labana min fa ambe ay bon avenir ko kuma ni net se ka fo mbenda do halo la tanke ni bembalia imbe bembalia ni jamana nyemo te mo fana bolo nyemo munu fana be Mali ko na bi est-ce que jamana kanuna hine bula ni wu chien flare ka da nyogona o be ni nyogona ke ka de kunda surtout donc ni ma yira ka foko bara babe ka ke il niveau là ka chala fe nanga mo ko ni sala ku bamba ka bara ke tin chuala cleaner ni jele aka Mali be se ka ku woro ta ni ke kadi je suis cadets mais c'est que c'est Mali ballon parce que Mali ballon salama mais ame ko jona re ballon c'est il faut base ça dit la formation d'âme de là quand il y a le 3 ans 4 ans sur le donc au team de réunion avec la génération que le football mirani bonum mirani boleh tabulu kai boleh ada produksi pun nak kini ni itu dalam saya pun saya kena sih Mali ballon tam denmisɛnninw filɛ nin balontan sen bɛ kɔnɔ wa dusu bɛ kɔnɔ wa u bɛ se an bɛ se k'an sigi k'a fɔ ko dumuni bɛ se ka d'Afrique ta ka di Mali ma hali an bɛ se k'a fɔ ko nin bɛ se ka taa la ko dumuni kɛnɛ ma